FTV jabaran lajɛbaw aw ni se aw dan se don kibaru kɛnɛ kan bisuna mina kunnafoni min ɲɛfɔ aw kuma dɔ filɛ nin ye ka jira k'a fɔ ko Centre Soleil d'Afrique mɔgɔw kɔni n'u dɛmɛ ma jɛkulu ye baara dɔw boloda walasa min b'a to Mali sifinw kalanden kɔrɔbalaw ni seko ani dɔnko tigilamɔgɔw bɛ se ka kunnafoni kosɛbɛ cogo min na bɛn ani kelenya sabatili walew kan u ye baara boloda in yɛrɛ koromokara min kuma kan ni kunnafoniw kɔnɔ Mawuludu kɔni bangeli ɲɛnamayara silamɛw fɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ tɔnsigibaw ni wajulibaw kɔni kɛra Mali duguba caman kɔnɔna na ni lajɛkɛyɔrɔba caman na an bɛ kuma kan ni kunnafoniw kɔnɔna na FTV jabaran lajɛbaw k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔw ka don o don timinanja kosɔn an y'a fɔ ten kunnafoni kumaba waati la Centre Soleil d'Afrique ale ni adama jɛkulu minnu ye Allemagne baɲumankɛ tɔn dɔw ye n'o ye GIZ mɔgɔw ye ale ni seko ani dɔnko yakubali cakɛda min bɛ wele ko dɔnko ni maaya olu kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma walasa min b'a to baara dɔw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka ɲɛsin seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu ni Mali sifinw ma kalanden kɔrɔbaliw ani misɛnmanw bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ sababu ye ni k'u kalan k'u kunnafoni lahalaya caman kan i n'a fɔ bɛn ani kelenya bɛ se sabati cogo min na u bɛ se k'u kɛwalew yɛrɛ faamu cogo min na ni ka o baaraw fana sabati an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ a baaraw kɔni koromokarila ka ban walasa ka ɲɛfɔli dɔ sɔrɔ a ko la Aminata Daɲɔ ale ni Baɲɔ Jɛnɛpo ye minnu salo ka kɔsatigɛla an k'olu lamɛn waasa u sen bɛ se ka ye ɲɔgɔn minɛ bɛn ani kelenya sabatili la an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko cakɛda mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Centre Soleil d'Afrique ale ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɛ ni jɛkulu dɔw ye minnu ka baara ɲɛsilen don sɛbɛnni donni ye ba la Mali kɔnɔna na ka projet kura dɔ sigi sen kan n'a bɛ wele ko polyphonie pour la paix nanzarakan na o hokumu kɔnɔna na u ye kunnafoni jɛrɛ dɔ labɛn mun kɛra sibiri tɛmɛlen novembre kalo tile 9 san 2019 a baaraw kun cɛlen projet ɲɛmaaba n'ale ye Hama Goro ye ale ye ɲɛfɔli kan ye an bɛ Mali dɔn Mali ye paix danbe dugu de don paix dugu de don an tun tɛ kɛlɛ façon dɔw bɛ an t'o dɔn an bɛ fɛn façon dɔw bɛ an tun t'o dɔn o bɛɛ nana an fɛ yen donc an fana wulila seko ni dɔnko fanfɛla la an bɛ se ka jɛ ka an bɛ dɛmɛ don kow la cogoya min na pour que hɛrɛ bɛ se ka segin ka na Mali la cogoya min na hɛrɛ tɛ ko kura ye anw fɛ yen mais u b'a fɛ k'a latunu de mais an b'a fɛ ka o fɛɛrɛw de kɛ ka baara caman boloda pour que hɛrɛ bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na a y'a yira tuguni k'a fɔ ko projet ɲɛsilen don denmisɛnninw de ma minnu ka baara ɲɛsilen don seko ni dɔnko yɛrɛ hokumu kɔnɔna na jatalaw desɛnkɛlaw lakɔlidenw ani lakɔli karamɔgɔw projet bɛ to sen na fo san kelen parce que projet activité a fɛnw ka ca an bɛ fɛn caman kɛ an ni artistes ni an bɛ taa école la école 10 ɲɔgɔn bɛ na impliquer a ko la artiste 30 ɲɔgɔn bɛ se ka impliquer a ko la bon ateliers b'a la kɔfɛ fɛn exposition b'a la prix b'a la journal b'a la livre dilanliw ni fɛngɛw caman b'a la a y'a yira tuguni k'a fɔ ko sɛbɛnni mun bɛna kɛ lakɔliden sɛbɛnnikɛlaw fɛ k'o bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ livre ye mun bɛna cari jamana fan bɛɛ an bɛ baara minnu kɛ kɔfɛ a bɛ taa région na parce que a baara n'i ye livre dilan sisan a livre bɛ se ka taa yɔrɔ caman na an bɛ activité minnu kɛ fɛn fɛn bɛ kɛ grâce à vous a bɛ taa yɔrɔ caman na mais a fɛngɛ kɔni a bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ. Kumakuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara kura ye min musaka bɛna bɔ Alimaɲɛkaw ka cakɛda mun b'an fɛ yan n'a bɛ wele ko GIZ dɔnko ni maaya a bɛ daminɛ janvier kalo tile 5 san 2020 wa a bɛ to sen na fo san 1. an bɛ to o lahala kelen kɔnɔna na ka jira k'a fɔ festival tamani ale kɔni baaraw b'a la ka labɛn a bololen don ka bila novembre kalo tile 22 ka se tile 23 ma min bɛ tali kɛ tako 5nan de ye nin ye jira k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye ni ka tamani k'ale don ba la kosɛbɛ ka yakubaya ani fana ka kɔrɔ caman ɲɛfɔ maaw ye min b'a to u bɛ se ka tamani ko yɛrɛ faamuya cogo min na o min ye seko ani dɔnko lawaleya minɛ ɲumanba dɔ y'an ka jamana in kɔnɔna na yan nɔ a ko labɛn b'a ye Sekine Sisoko ale ni Yakuyate olu ye min sɔrɔ ka fɔ a ko kan Baɲɔ Jɛnɛpo y'an k'olu lamɛn wuraw dans le temps moyen kun tɛ yen ka téléphone ni mobile o moyen kun tɛ yen tamafɔla de tun bɛ wele i b'a sɔrɔ dugu ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'a ka jelikɛ dɔ don tama b'a bolo donc n'a bɛ message passer a bɛ tamafɔla de wele a bɛ tama bila kaman kɔrɔ a bɛ taa dugu ni dugu a bɛ taa quartier ni quartier ale de kun ka nɔgɔn pour que par exemple hali ni den tununna n'i tun ye tama ta
k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye den in bɛ ye quoi tama fɔ o fɔ a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ kuma de par exemple n y'a fɔli min k'i ye ko ni dugutigi ka kunnafoni bɛ di a bɛ tamafɔla wele n'i y'o tamafɔla y'a fɔ a bɛ dɔn ko kunnafoni duman don mais ne kunnafoni goman fana don o fana fɔcogo bɛ yen duguden bɛɛ b'a dɔn k'o ye kunnafoni goman ye te ne yɛrɛ wolola du min kɔnɔ tama de fɔra ye n mɔkɛ y'a fɔ n fa y'a fɔ n yɛrɛ y'a fɔ donc o tama kelen in n bɛ fɛ k'a bila valeur la parce que an ka laada fɔliw de don n tɛ fɛ u ka tunu donc o de kama n y'a sula a su sigi pour que mɔgɔw k'a lakodɔn hali bi ko nin instrument in n tɛ manamana instrument ye an fɛ an ka coutume kɔnɔna la ne ta ye juste ne ye création de kɛ n ye n ta bɔ n'a bɔcogo ye ne fa tun bɛ kelen fɔ mais ne ye n ta kɛ 5 ye ka baara k'a kan k'a jira hali bi nin instrument in bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ hali fɛn wɛrɛ ye an ka laada fɔliw bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ batterie acoustique ye a bɛɛ bɔra anw de fɛ yen yan donc n y'o hakilina de sɔrɔ ka tama 5 bila. ne bɛ dɔnkili da n cɛ bɛ tama fɔ ne yɛrɛ mana dɔnkili da ni ma tamankan mɛn n tɛ lafiya ne ka morceau bɛɛ la presque n taman b'a bɛɛ la a ka di n ye parce que a bɛ n dɛmɛ tamankan bɛ jeli dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que fɔlɔ la an ka fɔliw tun bɛ sigi i b'a sɔrɔ n tamanbara 12 sigilen don dunun fɔla kelen ni jɛmɛ fɔla kelen dɔrɔn de b'a la n'o tɛ anw ka jeli sandiya bɛɛ tun bɛ fɔ ni taman de donc taman yɛrɛ ye jeliya fɔli ba de ye taman ka di ne ye trop a ka di n jeli ɲɔgɔn bɛɛ ye ten taman jɔyɔrɔ ka bɔ an ka jeliya kɔnɔ kojugu. Mawuludu ale kɔni ɲɛnamayara dɔgɔkulama tɛmɛnen na Bamako yan a kɛra Mali duguba caman fana kɔnɔna na ni o ye silamɛ diinɛ kira n'o ye Muhamɛdi ye ale bangini kumaw de ko don ka jira se k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ o baaraw fana sabatira an ka duguba caman kɔnɔna na wajibiw kɛra silamɛ diinɛ ɲɛmaaw fɛ ani tɔnsigibaw kɛra fan caman yɛrɛ fana fɛ an ka Mali kɔnɔna na yan nɔ walasa ka ɲɛfɔli dɔw sɔrɔ Mawuludu yɛrɛ ko tɛmɛsira kan tɔlɔkɔrɔbugu alimami ye ni o ye Musa Jalo ye ale min fɔ Bayon Jɛnɛbo an k'o lamɛn. Ni Nabilahi Isa y'a fɔ k'ale bangera don min na k'o ye kisi don ye Alakira bangera don min na sallallahu alaihi wasallama o yɛrɛ fana don ye kisi don ye parce que ale ni Isa bɛɛ nana mission kelen de la donc bi an ka bi seli an ka nisɔndiya don don mais an tɛ se ka nisɔndiya jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an denw bɛ ka faga cogoya min na bi an ka nisɔndiya dɔ b'a jɛ an miiri bɛ an denw na an miiri bɛ an dɔgɔninw na an miiri bɛ an balimaw la minnu bɛ kɔngɔ kɔnɔ minnu bɛ siyɔrɔ jugu la minnu bɛ ji min ko jugu la minnu bɛ kɔngɔ muɲu yaasa anw ka se ka segin nin kɛnɛ ninnu ka jugu kana na bi an kan o tuma la u k'a dɔn anw b'u nɔfɛ an bɛ yan an hakili bɛ olu de la an bɛ duwawu o duwawu kɛ yan a duwawu n'i y'a da 100 90 an b'o kɛ olu de ye yaasa Ala k'u dɛmɛ parce que n'olu dɛmɛna o de ye Mali dɛmɛnen ye an bɛɛ b'a fɔ k'an bɛ Mali fɛ o ye tiɲɛ ye maliyɛn bɛɛ bɛ Mali fɛ mais maa min bɛ marifa ta ka Mali défend a yɛrɛ ka sa Mali ka taa ɲɛfɛ hakili la o b'a fɛ dɛ donc ni maa bɛ Mali fɛ an ka sɔrɔdasiw de bɛ Mali fɛ donc su in na Mawuludu anw b'a dédier an ka faamaw la k'a kɛ duwawu don ye faamaw ye k'a kɛ hinɛ lase minnu sara k'a kɛ duwawu ye minnu banana minnu ma bana fɛn ma minnu yɛrɛ sɔrɔ ka Ala deli Ala k'u kisi ya Rabbi maa minnu bɛ fɛ ka tɔɲɔli se an ka jamana ma Ala k'u daga bɔ an ka jamana kan Ala k'u daga bɔ jamana in kan Ala k'u taa yɔrɔ wɛrɛ la k'u daga bɔ an kan yɛrɛ de vraiment an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ Ala k'o k'an ye o de ye an ka laɲini ye o de ye maliyɛn bɛɛ ka laɲini ye bi welekan min bɛ lase maliyɛnw ma o de ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin waati tɛ kɛlɛ waati ye an ka ɲina fadenya min bɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲina o kɔ juguya min b'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲina o kɔ n bɛ deli k'o misaliya de ta ni aw bɛ kɛlɛ la yiri sanfɛ ko aw fa ka yiri don mɔgɔ dɔw bɛ ka yiri yɛrɛ u bɛ ka ju tigɛ u bɛ ka sen tigɛ n'aw ma kɛlɛ dabila sanfɛ ka na yiri in jukɔrɔla minɛ ni yiri tigɛra aw bɛ kɛlɛ min sanfɛ a bɛɛ b'aw yɛrɛ sɔrɔ duguma donc Mali b'o dangan de la bi juguw bɛ fɛ ka Mali ju tigɛ o kuma la an ka na fɔlɔ an ka Mali sinsin ni Mali sinsira an yɛrɛ ka kɛlɛw tɛ tɛmɛ an bɛ tila k'an ka kɛlɛw kɛ donc o de ye wele ka se maliyɛn bɛɛ ma nin tɛ kɛlɛ waati ye bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma Alakira yafara juguw ma anw yɛrɛ juguya t'an ɲɔgɔn cɛ an maliyɛn dama don an fɔra ɲɔgɔn kɔ ko dɔw la an ka yafa ɲɔgɔn ma k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka essentiel sauver o de y'an ka message ye su in na ka lase maliyɛn bɛɛ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa min bɛ silamɛ diinɛ mɔgɔ dɔw fana u ka seereyaw ni hakililaw di Mawuludu ko nin kan an ka o kuma dɔw lamɛn.
الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلائق الإنسانية والجانية صاحب الأنوار الفاقرة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أمبو فوق أول الماندو أمبي أن 300 logements مولودو حكم كون لالا en association no association Ahiba Rasul alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanubaw olu ka tondi an ko kan ya alakira kanubai an événement la belebele o di alakira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ka bangali donc amena alakira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bangali ka mission dia ke ola parce que alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala e ali ci ine koson dien bedi ala ba fanye Qur'an yoro dola أقول بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا ذلك خير مما يجمعون على كلام القرآن كنا ko ale alaka fisamantiya ana ale alaka hine kan nison dia niwe alaka fisamantiya jume o islamiyai ala anke islamai o fisamantiya bayala yo dama o alaka hine o join o alaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaka min tira dien bema donc alakira de anga sababu nyuma yani ga fo jonin kunandi afo sababu nyuma anga sababu ya alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam mami afani ko aljinabi mami siradu ankoro sira min betananye aljinala ni mai nyuma kiye akaka iga nyuma wale nyuma do ala nga jien rela ni mai nyuma kiye iba wale nyuma do mais alakira est ce que amina seka wardama amina seka sandama antina seka foidama mais amba ka nyuma wale nyuma do ni jume ambo wale nyuma do ni nanu wandi aka bangeli shu ko mission diay ka alakira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka fuka wale nyuma do anika alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka anyefo mawye wala so ka seka don nu ya don ka kanu nu ya kanu kala di amma mawdu kumbe fu الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسول الله إبقى أنا كون فشوينا كون أبون فولي ما سبلا مغامر بيجني كلامه ببعض فشوينا ده شوفتني شوينا شولا هرماي شوينا شولا بلبلي على كلام محمد صلى الله عليه وسلم على كجني لابو سببو على يوكا بين شوينا ده ما نوع دمكالو كليتان فلاي على كلام ربنا دومي وكلا تنشو kabe duma kalo kile tan flama don shuina islamé mobilisé le mali fam belajele islamé minungo uba ala fe uba ala gra fe sallallahu alaihi wasallam olu belajele la beneno ube keneba ko ube misri ko no ube zayo ko no ube majlisu kenaka ube ala ga muhammadu kanu ila sallallahu alaihi wasallam ode ambo shuina kenenga ya moju kala ube ga bara minke ube ala ga bara la ube ga bara minke ni ala ga muhammadu ga bara sallallahu alaihi wasallam ala ga re bolola moju kelika a fatura moludu keliga sabula aye moludu keli aya yira mawye moludu boya sigi are nyana abe kitabu chamana ni moga ba kitabu dola misaka nuzatul majalisi fiye misaka riyadu salina fiye alaga na to saba usigile no ubaga alaga muhammadu kofo ayu yinga ko osigi ku yemuye ko ko on sigi ku abaga muhammadu boya yira ako wallahi ala na fo sisa kafa anna lil malaikatul kiram yubahi bikum kana fa alaga wasu akamela gawla na ogani moludu keli donc ame mu fo moludu kela funa ye uga dansigi uga moludu keli la uga to alaga kiti kono uga to alaga bunya kono uga nu kofle mawla minu ma ku nenu ko lutoyi alaga muhammadu nenna alaga muhammadu dogara na alaga muhammadu ma tasra alaga muhammadu nenna adogara na amsaka absaka fembege nga ayo bela jelen toyi donc ame mu fo moludu kela wiye ube tasra yumanka ube sira minga alaga sirado alaga sirado unne ba uduga ba ko lutoyi uga kunya to alabolo ube sira mina ube ala so ni sira nga insha Allah am aradilla alaga ala ila anna alaga muhammadu sallallahu alaihi wasallam amito mauludu ko kuma kono na kadira saka foko tombe gundam ko to ala na l'association pour le développement de la ville de Gundam o lo kono imbalamba la ko kala bon sabati sango sanina sambwa ani fly ubi etama kulu do ni ngata Gundam ngata mauludu baroka o lo nyama ni o dengundi o beta ko ni tama kulu re bora bon ko ya beningo kunda Gundam kan abi ke sababu fana ninga kurane kala chama ani fokata se korane di mawma ni fokata se bonmanke wali chama olu fana mi teme akoy hukumu konnana wasa kuna fana diga mawo kuna fondiro nga nyafal doke astrategela
to ɲɛmaaba dankan o ye madame Tandina Lala Oyalit Diko ye ale min fa ko kan ko lamɛn. ɲɔgɔn ye de do min bɛ k'an ka baara an bɛ min na depuis crise daminɛna fo sisan min bɛ ka Gundam ka baara yira mɔgɔw la k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko Gundam bɛ baara la fɛn o fɛn y'an sɔrɔ mais o m'an ka cɛsiri bali an cɛsirilen do an bɛnnen do Gundam jɛman ni finman bolo bɛ ɲɔgɔn na an ma ɲɔgɔn bila an tɛ se ka ɲɔgɔn bila ka d'a kan an wulila k'o de sɔrɔ an bangebagaw ni ɲɔgɔn cɛ donc Gundam bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile o de kama an ye nin kɛnɛ in sigi pour k'an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Gundam problème t'an ni ɲɔgɔn cɛ mawuludi kɛnɛ a ma daminɛ bi an san 22 de ye nin san o san ni mawuludu sera an b'an labɛn Gundam ka bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kan Mali kɔ kan a bɛɛ bɛ bɔ an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Gundam an b'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an balimaw dɛmɛ minnu bɛ yen nɔ minnu degunnen do ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra yan nɔ ka taa conférence b'an bolo ye activitéw b'an bolo an bɛ furaw di k'a jɛnsɛ Gundam kɔnɔ ani Gundam kɔ kan communes kɔnɔ villages kɔnɔ an bɛ kuranɛ distribuer misiriw la ani kalanbulon ninnu na an bɛ furaw fana di yɔrɔw la an bɛ labɛn wɛrɛw ɲɛsigi min ye ka enveloppe distribuer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ comme solidarité sugu san o san a labɛn de bɛ t'an bolo Gundam. Nef TV jabarin lajɛbɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni o kɔmandɔ ka jira k'a fɔ ko nin de bɛ dan sɔrɔ ka bi su in na kunnafoni la minnu labɛnna ka lase aw ma Nef TV kunnafoni di law ani téléso ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɛma sababu la an bɛ dugawu don de kɛ sa ko Ala k'a su hɛrɛ caya.